Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu balman silamɛw. Ayiwa alhamdulillah na Ibn Taymiya ka kuma dɔ de ɲɛfɔ aw ye. A ka kuma in na a b'a fɔ ko jurumu cayali ani ala kelenbatiya o sabatilen i bolo o ka fisa ka tɛmɛ jurumu dɔgɔyali kan ani ala kelenbatiya nagasili ye i bolo. Ibn Taymiya ka kuma de. Ce qui veut dire avoir beaucoup de péchés avec un tawhid correct vaut mieux que d'avoir peu de péchés et un tawhid corrompu. Ni kuma in ta yira k'a fɔ ko an laisser aller an ka i bɛ se ka jurumu ko kɛ ka caya cogo min y'i diya. Kuma kun t'o ye. Kuma kun ye de k'a fɔ i k'i ka tawhidu dilan halisa. Filangafoya karamɔgɔw bɛ si ka tile k'a fɔ ko fɛn juguba de don. I bila kɔlɔlɔ ye diɲɛ in kɔnɔ ka tila ka kɔlɔlɔ ye lahara n'i m'a dabila. Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an sutura. Barakallahu fiikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.